K'a daminɛ tilegan cɛmancɛ la, Kinshasa jamanadenw kun wulila ka fara ɲɔgɔn kan jamana pankuru jigiyɔrɔ da la. Pankuru n'a jiginna tileganfɛ nɛgɛ ɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 35 ye. N'a kunbɛnna ni dɔnkilidaw ni jimefɔw ni ɲɛnajɛba ye minnu ye caman kɛ ka kɔnɔli kɛ ni nisɔndiya ye. Bogotiginin dɔ y'a lase k'ale ye mɛlɛkɛ de ye mun kun kɔntannen nu kosɛbɛ a kelen kɔfɛ ka Pape Francis ye a ka papa mobile la mun kɛra kilomɛtiri 25 ni jamana dugu kɔnɔna la. U ka tɛmɛli ni kunbɛnni ka bɔ pankuruso la kɔni fora mɔgɔ batan yirika caman de fɛ minnu kun bɛ tamabaw la megapole sirabadaw la sigida mun n'a bɛ taa mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna la. Wulikajɔ mun kun makɔnɔlen no juillet kalo tɛmɛnen san 2022 o taama in bɔra a ma ka sababu kɛ Pape Francis ka kinberekundimi dɔ ye mun si bɛ san 86 la n'a b'a ka taamaw kɛ ni sigilan munumunu ta de ye ani ka fara lakanabaliya kan Goma mara kɔnɔna na jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ waleya mun tɛ yen tuguni. A ka duniya jamana 40 taama kabiri a ka kalata senfɛ san 2013 ni y'a siɲɛ 5nan ye farafinna gun kan. Chrétien dinɛ ɲɛmɔgɔ kɔni ni Argentine jamanaden do Pape Francis kun kan ka wele de bila walasa marifaw ka bila jamana kɔnɔ, jamana mun ni bengani ni mɔgɔ faga juguya cayalen do, dugu mun sigiyɔrɔma 2 ka bɔ sigiyɔrɔma 3 la, mara kɔnɔ mara minnu n'a mɔgɔ bɛ taga mɔgɔ 1,000,000 na, minnu n'u kelenkelenna si tɛ dollar wari dɛrɛmɛ 2 ni tɔrɔmɔɲɔ 15 sɔrɔ tile kɔnɔna na.